Utukolo kilifalo samba filamuka ani duru furu au yifo sikoro la unu meka laje mali kono mali koka ayo bismillah mali kuno funika bamana nga kuno funia ulu keneka kuna funi damnela anga jamana état major général des armées aburaka kuno funia tellement kondi mina ayira kafo ko ame wakati mina ko sisan jatike wala tigila maw kelen do ka binkani wala ta ga yeshi anga fin tigila kaw yere ko ni ma keren keren yala u daga yoro mi flani yitene ko ni min bora la ko segibe kay kanu kuna fune o fune da awkulo ka ma fala ka nga fin tigila kaw laganda anga jamana ministre nyema koroni oye Musa Maraye kunungo alamsa ushwe kalo klebi saba anikere ale koni tumi anga jamana shariati kunyema mina akata yere nyefo kasangani aka publication do emi karabuno losira olufe eri chama nyiningali ani jabi ni la fasalu kofe ablala kataka akasu nga ayirala bifana juma utukalo klifro nege kayeta ani duru wakati ula ama kono ndo kura femi anga jamana brigade pôle anti cybercriminalité fanala mina abina tayere nyefo infana jamana ministre nyama général de division Abdoulaye Maïga kunugo alamsa jwe kalo klebi saba anikele ale sénabolike kata Japon jamana o konona la sénaboli kunte do were ye femi la jaba mimena ke Japon ko fe noni o exposition universelle Osaka 2025 kata iseno o bara olula anga jamana ministre nyama ani mamuno tara nyon fe wore betali ke anga jamana femi kalo ka fo ministre de l'industrie et du commerce o la ani anofe moko chama were olu société ba me anga jamana kondrani abifuma ko to paza multi industrie mina ulu boraka de mendike kata anga jamana gouvernement ma akera kunungo alamsa jwe kalo klebi saba ani kelende membe talike femi ambulance woro ani karo ka fo police mobile o woro akene ka anga jamana ministre so minyeshindo kene ya kunyoma ulu kumbeno kene kiranela a ministre ni o asa bajalo tureye ambulance woro talaka di alema ni ale nyeshindo kene ya ko oluma wa ko fe anga jamana la kana ko ministre fana tumbe no mi fene na ni pikapu mi ye keren keren la police mobile woro fene taraka di oluma wala ya ifura kosobe jamana marabolo nyema olu fe ka ayira ka foko ni nye femi wala ya bay kada ka nga jamana be la kana ko dekun olu konna la ko ajoda babina ye ola akuna fonia ko njira kabini samia ere ko ni mado femi nye samia ji wala katali ani abisika dikumere munu ko ni lase mo oluma ore okumu ko na la kasangani araba do jeu kalo klebi saba femi plateforme nationale de réduction des risques de catastrophe a olu ko ni boraka wuli mada ko ni ke kada ko olu ka barate foshi ye wala sa ka sega dobo ji ko ni mesega dikumu se mo ma o bara oluma uye ayira ka fo ni na samia ji ere ko ni tianu amata oro jan fulonga kasangani ushwe kalo klemu ani kononton ye ukoni mbora kala silike mina uye ayira ka fo ko femi inondation ji wala ngatali o katara fo muga ani kelen bonya kola o make abane ni femi ye so akem bina o rebita yijo fo so keme sababi saba ani shekin bonya ko wa o fanate abane ma mukta ani fla olule bonena unina mikela anga jamana marabulo jamana ni obetali ke ba makula kai mopti akoni kera sababu ka dimba ya munu koni bla de kun konna la hore beta dimba ya keme woro biduru ani wolonfla bonya kola mi nani ye abela jeralen franjon ka abeta ijo ma baduru keme saba ani wolonfla yere dila kasangani ni ngele ya banyi plateforme yere koni willa ka jo kosobe ka singa ka kuma kan olula kura yani uye wole madaka kangare madaka ani ladilikan wala sama wese ka uyere tanga chuko ya mina ani ka dobo femi jinga wala katali o de kun sorolila jwe kalo kile mugan ani kononton samba fla ani mugan turba mako faba konna la anga jamana ministre nyema général de division Abdoulaye Maïga ale koni chiden kuludo bisimila ba mako faba konna la ni o koni nye kado ka fo commission intergouvernementale Mali Russie sigi kera anga jamana faba o konona la minyere la chiden kulu nyemne le no Russie jamana ka ministre nyeshino uka kuranko mahni obetali ke Sergei tissu levu yere o koninye mi fana kene ka anga jamana ministre national courant ko batase anga jamana economy ministry o mani o yesoro ko ministry so ye ma aluseni sanu ale tumbeno sigi kunte do wara ye hola sa femi bulu nyoko mambe Mali jamana Russie jamana nyoko che ko se ka kuma oluka chiden kulu yere ko ni mbora Niger de ka ikunda anga jamana fabaka
ciden kulu k'a fɔ la si wuli ka jɔ kun tɛ dɔ wɛrɛ ye fɛn min ye bolodi ɲɔgɔn ma min an ka jamana ni resu jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o sinsin lakana ko ta fanfɛla fɛ sɔrɔ ko ta fanfɛla fɛ fo ka taa se kuran ko ta fanfɛla o ni a ɲɔgɔnna caman kasangani jamana ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ka fanga ɲini tɔn bɛɛ lajɛlen ka baaraw ɲɔngiri an ka jamana kɔnɔna la min laɲini ma diya fanga ɲini tɔn ye ni o ye parti politique ye o kɔni tala sariyatigiw ɲɛma ka taga yira ka fɔ ko o kɔni man kan tɛ ka kɛ min yɛrɛ hukumu kɔnɔna la u bɛ taga ni ka sigi kɔnɔna o kiri ko ɲɛw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana faba komini 6 na o tribunal yɛrɛ kɔni tun bɛ ka a baaraw ta sen na o de kama kasangani tarata don ye suye kalo tile 29 audience ba dɔ kɔni kɛra kasangani o waleya ye min yɛrɛ la a yirala ka fɔ ko fɛn min ye fanga ɲini tɔn fɛ k'u ma jɛn ni waleya ninnu ye u bɛ a ɲini u ka segin ka na u ka baaraw kɔnɔna la nka kuma min na audience bɛ sen na kunnafoniya labanw yɛrɛ kɔni binna ka a yira ka fɔ ko u ka audience min yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ ka bɛn ni utukalo tile 4 nata ye ni o bɛ bɛn tɛnɛndon ma ko o bɔra dɔgɔkɔrɔ ka sanga ni fanga ɲini tɔn maaw yɛrɛ ka lafasabagaw ka laɲini ni o ye u ka avocat ye kasangani Uganda jamana ka école militaire yɛrɛ kɔni ɲɛma ni o ye général de brigade Wycliffe Keita ni o bɛ an ka jamana kɔnɔna ni wagati na senabɔli yɛrɛ kɔni na o yɛrɛ de la o kɔni ka wuli ka jɔw la a taara ka taa i ɲɛda an ka jamana école de militaire yɛrɛ kɔni ka min kɛra ani a tɔɲɔgɔn kɛ général de brigade Musa Yɔrɔ Kante kasangani a ka ni wuli ka jɔ ye ni kɔni bɛ don hukumu kɔnɔna la an ka jamana Mali ani Uganda jamana ka bolo di ɲɔgɔn ma fɛn min ye lakana ko ani ka dɔ ka fɔ basigi o sɔrɔli sabati cogoya olu la kasangani bi juma utukalo tile fɔlɔ ye san 2025 an ka jamana conseil national de la transition ale bɛna lasigiba kɔni kɛ centre international de conférence de Bamako kɔnɔna la ni o ye CICB ye sigi kun tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye u bɛna kuma fɛn min ye charte nationale de la paix o yɛrɛ de kɔni ka min yɛrɛ la fɛn min sigi kunba kɔnɔntɔ o bɛna kɛ u ka bi sigi la min na u bɛn'u da don olu la ka olu la walawala kosɛbɛ seko ni dɔnko bina kun kɔnɔna la an bɛ donni mina i ko sisan a ka kalan kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛla la min yɛrɛ la an ka jamana hip hop okumu kɔnɔna la ni o ye rap yɛrɛ fanfɛla o ye rappeurkɛla fila ni o bɛ tali kɛ Young VG ani Yakubi OG la ninnu fila kɔni bɛ ka ɲɔgɔn sɔgɔ kosɛbɛ ni wagati laban in na u ka dɔnkili kɔnɔna la min fana sababuya fana la u kanubagaw ni a bɛ fɔ ma ko fanu olu fana bɛ ka ta ka kɛ ka ɲɔgɔn kɔni sɔgɔ an bɛ wagati min ko sisan kɔni a ka kala nka maa dɔw bɛ k'u yɛrɛ minɛ kuma yɛrɛ kɔnɔna ka da kan u tɛ fɛ ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fanga kɔni ɲɛma k'a fɔ ko u ye kuma cɛjugu kɔni fɔ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ an bɛ taa Sebenikɔrɔ fɛ muso dɔ ale a yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na ka sabu kɔni kɛ ni furuso kɔnɔna mankan caman ani a dusukasiw yɛrɛ o kɔni ye dɔgɔkun tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko musola ka sifin dɔ ko ale kɔni ye a yɛrɛ fili ka bɔ so 2e étage la fenêtre fɛ kana bɔ ka bi duguma min yɛrɛ kɔni kɛra a binna dɔrɔn ani tigɛla o yɔrɔ kelen o yɛrɛ o la ɲɛfɔlikɛlaw ye a yira k'a fɔ ko muso in kɔni a n'a cɛ ka furu kɛra a bɛ san damadamani bɔ den fila bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔn bɛɛ a seereya k'a fɔ ko u ni ɲɔgɔn cɛ mankan misɛnnin yɛrɛ kɔni ka cɛ fɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni degera a la kuma bɛ u bɛ mankan na a ɲɛfɔra k'a fɔ ko ka kɔn muso ka fagali ɲɛ i n'a fɔ bi ɲɔgɔn na sini a y'a yɛrɛ faga ko ani a cɛ kɔni ye mankanba yɛrɛ kɔni wuli ɲɔgɔn na min na o dugusajɛ a ma kuma tuguni cɛ bɔlen kɔfɛ ka taa baarayɔrɔ la a ye a jateminɛ mɔgɔ bɛrɛ tɛ yɔrɔ la kuma min na ko a y'i fili ka bɔ a ka fenêtre fɛ ka d'a kan u bɛ appartement min na k'o tun bɛ étage 2e étage yɛrɛ de la kuma min na muso binna a kɔni tanyala o yɔrɔ la sotigi muso kɔni tun bɛ yɔrɔ la ni o ye mɔgɔkɔrɔba sijɛlaka dɔ ye ale kɔni bɔra k'a lajɛ ka d'a kan mankan dɔ bɔla o mankan in kɔni tɛ mankan ɲuman ye a nana sɔrɔ muso de yɛrɛ bɔnɛ ani na a fana ye weleli kɛ ka sigiɲɔgɔn fana nana min yɛrɛ la u ye wele bila lakana tigilama ani protection civile mɔgɔw ma u nana ka na u dɔgɔ don muso yɛrɛ kɔni binnen na tuma min na muso su yɛrɛ ko weleli kɔni kɛra walasa ka se ka cɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira la nka cɛ yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ muso kɔni tanyana ka sɔrɔ a ma ɲɛfɔli kɛ mɔgɔ ye ko min na a y'a tanya nka a yirala k'a fɔ ko ani cɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ mankan misɛnnin cɛya kɔni na se ka kɛ nin sababu yɛrɛ kɔni ye an
amita ko kan kibaru la amita angola ka olu feno abita mogo muga ani fila bonyanko munu tanyana mogo keme bikonoto ani wolon fila munu koni fana joki na kabini tenendo angola jamana konna la maw yere koni bolen do ka ka dusuma kasaya yere koni ira ka sabu koni keni taji yere songo yeleli ye femi uganda jamana konona la o yɛrɛ de sababu yɛrɛ kɔnɔna manifestation wagatiw la mɔgɔ mugan ni fila bɔnɛna u ni na maa kɛmɛ 97 olu fana kɔni joginna Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoniya dama de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛ sini sibiri ala k'an si jɔ kuma kɔnɔ